I k'a dɔn foli ani tani an b'o kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma maa o maa n'i bɔra k'a lamɛn i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i suwalen bɛ arajo Manca FM 92.9 an ka foli ani tani bɛɛ nin ye sibiri o sibiri ye nɛgɛ ɲɛ 21 n'o danna gosira ni sanga 30 ye ani Daba Tunkara bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan na n ko min ma ko Daba ka kɔlɔsili n y'a fɔ a ye n bɛ segin k'a fɔ a ye Daba tɛ video mani ye Daba tɛ Facebook mani ye mais non Daba ye arajo kumakɛla gansan ye arajo kumakɛla gansan don dalu min na sabula fɛn o fɛn n'anw b'a lakali walima an b'a ɲɛfɔ i b'a sɔrɔ a bɛ taa arajo taasira de fɛ nka Facebook ko kuraw o ye Abudu Ture ka dɔnniya n'u ka hakilisuma ye sabula a ye page dɔ créer ko Daba Tunkara officiel donc sibiri o sibiri i k'a dɔn a bɛ to ka caméra jɔ ne kan mɔgɔw ka se ka ja ye ka faamuyali sɔrɔ a bɛ dɔn nisɔndiya o de la i k'a dɔn an bɛ se k'a fɔ anw tɛ Facebook man ye non loin de là an tɛ réseaux sociaux an t'o matarafa parce que anw t'a ɲɛdɔn n'i y'a kelen bɛ Abudu Ture ale ka jija don Daba ka kɔlɔsili ye jɛmukan ye i k'a dɔn dɔgɔkun bɛɛ an bɛ fasiri sɛbɛnw kalan n'o ye journal ye donc kunnafoni gɛlɛnw bɛ k'a kɔnɔ a hakili bɛ t'o la an bɛna sigi ka hakili jagabɔ bɔ sɛbɛnnikɛlaw ka ayiwa maguwan kan olu ka wuli ka jɔ kan o de la an ko Daba ka kɔlɔsili min don i k'a dɔn an ka se ka dɔ fɔ ka hakilinaw sɔrɔ jamana kɔnɔ o damada dɔrɔn don sinon c'est pas aussi alors sorcier que ça su in na baara taabolo i k'a dɔn Dakɔrɔba bolo bɛ nɛgɛ la i k'a dɔn Suwa Kɔrɛ a sigilen bɛ ne k'i ɲɛsin yiri 120 ma i k'a dɔn dɔ ye bilenman ye dɔ ye nɛrɛ ye dɔ ye ayiwa n k'i ɲininka yiri sugu bɛɛ b'a la ale kɔni a b'u ta fa lajɛ k'u nafa lajɛ fiɲɛ tugula bɛ munumunu cogo min n'o y'i bɔ a la Abudu Ture ale b'an nɔfɛ kumaso kɔnɔ ka se ka filɛli kɛ ka jateminɛ kɛ i k'a dɔn min ye baara taabolo ɲuman ye sariya kɔnɔ an kana kiriku o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ayiwa Facebook ye i k'a dɔn b'ale bolo an bɛ bɔda cɛ Kamalenkɔrɔ poids belebele a tɔgɔ ko Bayo bɔgɔ don ale de b'an kɔlɔsi ale de ye gardien ye hali jinɛ bɛ se ka pan kun na n'a ma ɲininka i bɛ taa yɔrɔ jumɛn i k'a dɔn o kuma an dafalen don jɛmukan in k'a labɛn ka ɲɛsin ma Daba Tunkara an b'a lajɛ Diko sabula min ye dɔgɔtɔrɔso min b'an fɛ n'u k'a ma ko Hôpital du Mali i k'a dɔn a ye gɛlɛyaba kɛ kunnafoni in sɔrɔla anw yɛrɛ da arajo jɛkafɔ la nka bi babu in an b'a bɔ k'a bin ni k'a kɔnɔ fara i k'a dɔn mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a la an tɛ bin maa kan anw tɛ taa ayiwa maa sogin i ka baarakɛyɔrɔ la kɛwale min n'o kɛra a kɛra an yɛrɛw dɔnbaa dɔ de den la den fitinin den tɛ tɛmɛ hali kalo 3 kan denɲani don denɲani in banana i k'a dɔn somɔgɔw y'a ta ka taa n'a ye Hôpital du Mali la kabini sɔgɔmada fo ka taa fɔ su kora bana yɛrɛ min bɛ den la o ma se ka dɔn u ye den fari suwa k'a suwa finalement joli fɛn o fɛn bɛ den na joli bɛ bɔna ka ban u taara joli ɲini a daridari kana joli wɛrɛ k'a la joli min kɛra den na o t'a joli ye den fari commencera ka funu u ko non ko kɔnɔ de fununa u y'o fana suwali daminɛ k'o suwa ala de bɛ maa fa nka fɛn dɔw bɛ yen n'o y'i se saya ma n'o bɔra mɔgɔw la i bɛ ɲini ala ko k'a bɛ maa tɔɔrɔ jango dɔgɔtɔrɔw ka ko dabɔkun de ye i kamana gannen walima bana b'i la ala y'o dɔnniya di dɔgɔtɔrɔw ma Hôpital du Mali masakɛ min y'a dɔgɔtɔrɔso in jɔ ka wari bɛɛ ban k'a dayɛlɛ Amadu Tumani Ture don a dɔnnama in kama hami kelen de tun b'a la min ye Bamakɔ ye ba kɔfɛla in bɛɛ dɔgɔtɔrɔso bakun de ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn doni ka na caman ɲɛ in de la Gabriel Ture walima Pɔnze Hôpital du Mali jɔra camancɛ bolo in de kama dɔgɔtɔrɔ fɔlɔ minnu dɛmɛna ye olu kɛra sababu ye ka Hôpital du Mali tɔgɔ bɔ forobaca ye i bɛ dɔ kɛ i bɛ taa dɔ bɛ i nɔ na baara ɲɛna i bolo a ma ɲɛ i bolo dɔgɔtɔrɔba min bɛ yen mun na bi o de ye Dr Kani ye maa dagomanba maa dusumangonba sabula a ye kɛwale minnu dira nin den fitinin in ka banni na arajoso wɛrɛw y'a mɛn u ko min ma témoignage maa dama min kumana k'a fɔ nin kɛra anw na dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ bɛɛ tɛ dɛ bolofara de bɛ dɔgɔtɔrɔso la u b'a fɔ ma ko pédiatrie o ye den fitininw bɛ furakɛ yɔrɔ min
Comment tu peux imaginer un médecin? En plus, c'est chef de famille, j'imagine. Il loge les maîtres dans son compte. Tu es médecin. Nous avons pour que ni wele la ere ikna. A tes téléphone est ni a wele. Parce que comme on a gwa banaba comment on a gwa docteur de wele. Et docteur et des nyamai. Ibishi docteur sur la comme ça la villa bribile pas nous de l'eau au doigt de l'eau ibishi. Docteur kana yake man na ka tout kono. Et puis ka foi akera mi na nya do. Labana na mana ayengwele ka nyefoni. Ça c'est tout. Au-delà, doit qu'on mono. Andasera qu'on est machine fla. Moi une voix, aïe moi ni toro faut que moi sera ministre mi be docteur ni de la santé. Jamnatu. Ni ma fi arabado wan malam sado jamnatu balla kana tu docteur so ina katala ke. Journal sou ya linga. Jamnatu kuma tama ko nyelo. Gela be docteur so ina. Nyelo. Fion bi docteur. Non, ministre de Madou Wala, elle a dit. Okuma docteur Kani Johnny. Okuma o fole no baro kele. Ou ka syndicat no ye ou ka secrétaire général docteur Madou Amadou May. Journaliste minye awa min bora ko ingala le bi nyina min go journaliste minya sebe. O domuso fakile bakile de faro fait. Ils n'ont pas compris. Ou n'y a on y information sur la télé. Non, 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 pas du tout. Joachim Mignan, c'est vrai, au Doromuso Fakili, Bakili de Karan et Douala Polo. Donc, il a tout vu, il a tout assisté, il n'a rien inventé. La preuve en est que, après ça, ils avaient donc follow mi. Ni gara DRM, ni quoi sur Amo Severa, ama DRM trop fort. Il n'a même pas dit ça. Seulement, il a remarqué l'état, les choses qui se passent à l'hôpital, a eu de dénoncer. Oui, non, ok, le secrétaire général ou la femme fait. Un secrétaire général, quand on dit, n'a pas qu'un service maï, n'a pas n'ingela mb, et t'as pour dire, barakala au can n'a pas, barakala au tin n'a pas sur le faux cas sur le service d'aéré, et quand on a boulofara belle dîner, non, n'est pas qui t'a au cas décidément à tes femmes oubliées. Donc, secrétaire général, il dit que bon, vraiment, on va porter plainte. Amen, il y a un tas de tribunal là. Écoute, on porte plainte, d'accord? Mais information mise sur là, c'est une information sûre. Parce qu'à Karaminouna, au lieu des informations RSC, au lieu des informations. Aba Kolochi, on a mata, on a krengere ninyana. Hôtel de Bakabare, Kafo Kassai, il faut une semaine. Na be journal kono journal mana mata to ma ka fo kengel nyana amul lakali mais service da nga ndo da baka ko shila ngo fo amanja jamana mi yoro mi bi asira malide ka famel so sabla na fro ko yelama ka ke na franga njugo yelama na franga akli yelama fa be do makile da hui iyara do kuma kelawo I journaliste wo I cameraman wo I docteur wo I bangi barakela wo ni bela gele de kanga wuli ka joke ka hakli na kurata ka dugun manta olu de be ta fara nyongo de be ka sawo bi mi ba to jamana yelemali I ka do abi sezi famo ya dam no président de la République, au milieu de bi Assimi Goïta, on a qu'à Demsenia. Mounawa n'a qu'à Demsenia. Ni fanga kanga ja Demsedi. Mbeljo n'y a qu'il n'y kanga ja Demsedi. Assimi Goïta connaît Demseni. Président Dobi, ni mi n'y a ja Mali kuna kabake. Mais pourquoi les autres fonctionnaires ne voient pas ça aujourd'hui? Car faut président Jamana Kouni, il est en train de donner le bon exemple. Le Premier ministre est en train de donner le bon exemple. Nga simja bi vérité bilbili passe en akaka. Jamana qui le met avion sa kabla ka bolokan.
Johnny ya yala la kile kono. Capital français ni non. Moi je pense que ça cela doit servir d'exemple à tout le monde. Autant du Mali. Je suis désolé. Bara mingera. Mama kuna funi fo on yope akara nyedi la. De mi vara an dedo sabla ambala muso dedo. Ko minu ngera do ani kewole minu vara kera anjo le nyana. Docteur kan ye dusmangoya minu nge. Hala fora ko ka dokotoro wera wele akoka bogen. Mais pourtant tout ça, pourquoi min gamala gwane do na de mangene. E ka mo de magarala. De ta kuma mi bana mi ngumba la do fara loka. Et finalement, a fora ko ka analyse do ke analyse rabina o jabu bina kuma ma fora de fatwa. Mo yero analyse ko fo tundala. Et si cela est vrai, il fait pour ça. On m'a dit, il y a bien des femmes là, la kafa. Allah dit, afin d'en faire ça va vous jouer. Pop! Tchuss! Nego krafé, il a doit en va couvrir comment en bête menaille. Ndé la kafa, mais c'est là. Mali. Kalambouté. Mali war ben bolo te ka ken Mali bara ye wal mangala ne do ko do tim Mali bara ke Mali bara bu ken hakli ni jati bina bi ne de la ka convaincre kuma do fombi segaka asim aka premier ministre ci wallahi Mali fura do ko ko la ken akula mina fura di ibise ka fuko daba makala ma ku video mais nga convient kuma e ka jate mina bani premier ministre Kakari ka dongelinda les grands médecins les grands professeurs docteur so baw nyemon médecin baminumbe aka be convoquer c'est-à-dire akana ma tuma na ministre téré c'est avec un ministre nyana premier ministre ko wele sinon ni ya dernièrement président de la république il prend son temps abou be convoquer palais là les grands médecins, docteur Soubou, docteur Baminoum Bidjamanakono, Minoum Gonedou, Abou Baouli, face à face, Mali docteur Néaouli, ne de massacre, Mbadi n'a fait, Anga Bekelinga, Anga Kalikachien dit Nouama. Mami Mbala ni pas fait qu'à clinique barque, ou la clinique d'aller. Gelatala. Namaratala ibo fo okuma faso ka docteur so eni mi bola bi do ka fo clinique bi bolo okuma faso ka sarani makama ni deme mi ta kisegara bi bola ngalunda lawo ni minu ngoku bi to faso ka boloka ni minu ngoku bi to faso ka boloka wala ka di be la fa ka di be i docteur wo il doit être là-haut et faire une machin, il journaliste, voir Kadambé. Alors maintenant, tu leur demandes, en tant que président de la République, mais qu'est-ce qu'il vous faut? Amoureux Bemouna. Il a affaibli Makabo, Malekona Kata Frake, Tunisie, Kata Maroc, moi Kata Frake, France. Amoureux Bemouna. Ou va faut comme ça. Ou va falloir dire. C'est que c'est le Bekeni Minam Nouni. Kolo bilajani minaminu juru bilajani minaminu mbi ke sababu ye ka fura wala do mana una nwana chama o chama nye majai jamana kono ça aussi il faut le dénoncer il faut le dire la dernière technologie docteur Mina ou ba fo jamana kono ici science tenante il prend note devant le premier ministre devant le ministre de la santé qu'est-ce qu'il vous faut nous voilà les meilleures conditions de travail. Il faut qu'on paye très bien les médecins. Il faut qu'on les paye très bien. Mibato n'y a pas privé fait. Ça aussi, c'est un sacrifice. Il faut le faire. Tu mets les médecins dans les meilleures conditions. Mina B, ou Kassara Kachan, ou Kaprimu Kachan,
min b'a to ɲɛ ti bɔ baara wɛrɛ fɛ ni min ko na ka to faso ka baara la on le suit ni min ko non vraiment l'état merci ne bɛ taa n ka cabinet dayɛlɛ ɲini tant mieux ni y'a ye maa caman bɛ bɔ dɔgɔtɔrɔsoba la ka taa cabinet la parce qu'on pense que le plateau technique est meilleur on pense qu'ils sont bien mais malheureusement c'est les mêmes gars c'est les mêmes médecins qui sont dans les hôpitaux et qui se retrouvent dans les cliniques. Qu'il y a bien à bien. Ni docteur Kanga ma keme de frake, docteur Sobal, clinique Dumba Bouli, ba frate te même à Mouanga Bouli, ba top ta clinique là. Ma bureau là bas sera, ou à clinique. Ma biche, oui, justement. Donc ça c'est un problème. Voilà comment fonctionne un État. Les Djamanaba Minumbe, c'est comme ça. Le fonctionnaire doit être dans les mêmes conditions. Tu crois que les cliniques de parce qu'à Froco, clinique ne font pas. Tu penses qu'il ne sera pas le premier devant les choses? Mais bien sûr. Parce que clinique, pardon, ni nous avons que moi, sur les cliniques, on a une clinique, toi, bien, moi, tita. Donc, ils vont faire tout. Moi, je pense que ça, c'est l'une des meilleures solutions. Transition est sur Baraka Barake. Mais, président de la République et le Premier ministre, il y a beaucoup de facteurs, paramètres qui ont amené Makamako ou l'Afro. C'est pourquoi moi, je suis d'accord avec vous qu'il faut donc faire la transition pour Dalaka. Sécurité Kain. Nous, Nana. Kalango Bina. Kenyako Bina. Baloko Bina. Sorobina. Chikalo Kopuma Bina. Ni bébé ke lakana kono. Mais nama bonyo ngoro wati bini ka kuro. Soy! Aye kwa ki jodoni am klaka sagaka sabla akbaraka mfarka shiwuli doni mfarka kalaya. Mfarka kalaya. Alors, ikado doit ko ngono doit ko ndemene anda sera ikado babu do fanama. Babu imbi talike ka nyeshin péagima. On yo kuma fana seba koro don. Péagi munye duguba u bodala ani dugu misanu bodala. Wado jole do mobile ni bibo mobile do bi kemasara do bi kemafla sara do bi kemeduru sara abi dépend mobile bonya ani nafa mi mobile ba lado yaro péage ko ngara magam bay adlani yordo la do kunzona do maçon ni bi péage ndaka la je nafa mi bala marka fo kasi agana bi ango fana tiya fo nwani en tout cas Bamako ya bi bolonga do Bamako ya walma sirabaka do Bamako ya bi makatara ka ke yoro bina ango fana fo imana bo yoro ni ma soro o yoro glana walma ba so baraka gla pozo baraka chiku labo gudoro baraka da yoro dola pavé baraka da yoro dola honnêtement transition ina fura ma kana bla bila ni maami ye jadimene ke kosa ina Bamako e baye ka fo sira chama de be min gene kundu mi halakle kundu minu baraka gla donc ma se ka fo ko transition te barala ou bien fo péage war nunu de be ke goudron bara wari yoro minu bitien la pentelema minu nganga ke ami sanja mambo Bamako ika don afonze ko kuma ni fe agi ka tieni ke foje grene do o e wati o ko ne yekuma be ngazi ile do like afon nyina akata ala fe jima na bika ni mi ndi Bamako ko ba don mbe misale ta yoro kilinga o ye ka bo troisième point ka fara ni bo troisième point do rond point mi be ni surasu ba rond point na minu surasu de senelo ku ka rond point na ibe fara ni ma fe ki kunda zone naturelle ka. Donc, ni kunda zone naturelle ka, ibina teme sotiba ka folo. Ni bora sotiba, ibina se buguba, ni bora buguba ibi se zone naturelle la. Budon gile mi bo fe kana tuko kono.
ayo goudron la jebi yelama ma do ala ni sa ku nana folo mobulu bi do ku ngelenga o teka te masrafe parce que ni mi to ko bi ta to projet ko lo kono immeuble mu njole da bedda de bi fajila ou ye projet beli ba die do glay ka goudron bele de glay bit na pas avec ta ne ka sala aminu au paradis là vraiment gouvernement de Tché bon il y aura tellement mis pour moi au baraka ni tuwena en de ma publicité oui na yemi nyambo lakri alors afora ko péage wari ko abi ko di c'est vrai que la doya dira na do ko temene ko péage wari ko gela dona na ko chakenda mi nganga na ko fara nyanga o ya dira ka fo waru baraka tunu waru ngana baraka ke ministre Mimbe à Kokuna, Madame Dambele. Si vous avez donné la balance, na ine wele mbi awafura kilinda mapiage kula. Wallahi atawli. Sa kono iba jatemine. Sa kono. Mobile minu mbi boko kemeke, mobile minu mbi boko keme flake, taka segila no ye bodawi. Parce que je pense que quand tu arrives à Kati, Dobi Sarai, ni bora Kati, PAG Flana, ni bora Kati, je crois que non, oui, c'est dans ce parage-là, comment on l'appelle, Kouloukanide, c'est après Kouloukani. Djema, oui, je crois que PAG doit être Djema. Nibidu Kaifana, je crois PAGB. Nibiboka, il faut un PAGB. Alors, jusqu'à la frontière, Walma, Nani, n'oublie pas nous, transport, ou si nous les font. Je pense qu'ils vont payer jusqu'à 2500. Mais fais un calcul, madame le ministre, fais un calcul. Il y a que globalier. Akakena fo Tembourou, Akakena fo Vignati, Akakena fo assurance papier, mais nous vider la Troumi. Fais un tarif forfaitaire par an. Moi, je donne un exemple pour vivre maintenant. Camion bas citerne ni camion bon ni mobilité transport mais non bon ou que waduru ça dépend waduru par an. Ça comment il va baisser. A bien qui dit ma papier bidi mais pas dans mobile là. Mais aujourd'hui mobile me beta kasagila Mali boda ou la kata kai kata Bidjan kata Lobé kata Burkina kata ni nga jamana woro la kata Mauritanie ani la Guinée ni Afrique c'est plus d'1 million de véhicules. Ouadou par 1 million, tu penses ça fait combien? Ça fait 25 milliards. Et tout de suite, tu as l'argent liquide, sans compter les petites voitures. Ou là, wari chouani ni wari tabolo. Ça la vignette mi papier mi biglan ou papier d'adonné d'eau. Wari mi sera wari d'adonné d'eau. Et tout de suite, tu fais ton calcul. Bara ni bara minga na ke sa kono yani sa ka yelma ka solo la talo calcul je on là c'est le mot fait mi mana ka ngo fo jamana ikado kurandege barka buyana hali aminu mbe kenyere ye radio show la kurandege barka buyan ko jugo anga baro bi ni ka gelamulo sebe radio minu nya chama ni groupe ça groupe bangulo Klef na nga groupe wa akleme ki karo kati jo kangara alors so chama biti barageda chama biti kurandiga ni a problème mais nous on a compris le ministre de l'énergie du Mali aya sekede mo bina fo tabat wala yeni ni kurabe tiga na dumo do ambishi dibila oui c'est vrai mais il réalité mi e moto don machine kura chama sana do sera ka installer do ma installer machine kura chama sana ado mina to bi ko fe oni sera o ka gele mbena ado fili juru wal man mina wala ku ngana na ulu masana oni fudeni tarabe donc abi fam mais moi je pense que les derniers doit là iko ala ka mafa ni ko bele gele nyonzoro
malika kurango ni ya nogale ni ala sona sabla gela ma ban here de boko fe ma fa ka mi vo energy mugo kumbe fe mi na o e gasoil ko sobe gasoil ko gela fana kunye jamana so ko sobe ka da ka gesegina ni fa bele jire kileye bi gasoil ko gela la ate malikun akuda malikun no chomi abe lomete abe senegalite abe abijanti abe français abe america o tuwo kele la yin ngalike amunu so ma bo dugula mo bi shi sasona Amérique ka do soro ka kuku donc Mali Toronto yi c'est là où ka gela soro tadi ko gela na soro c'est là où ka gela be mais a do de fara ka alors ala ni hakili nyuma ani jamana nyemo ka wuli ka joni chesri ani ni chake dai minu ngara sawobi kana ni gasoili litre million nani ambe chake dai PDG Bafou Hadji Bathily. Beaucoup de gens ne le savent pas. Moko chamandado soma pepe de ni litre million nani négocier kana nae Mali kona nana la gine fait soma pepe Agiramba et Hadji Bathily Djora 4 millions de litres de gasoil nya di mu fura do ko di mu fura ke mobili minu luera kana nae sitere minu luera kana na bi sitere kemele ko bo. Alors donc moi je pense que ni hakilna ni mambaye mali debi sewu domi gela wala selo na duma ma camion ke me durubla mo ka bulo ka kata la gine kata Mauritanie ni kamina be aka dune kana suma pepe ma wuli ka toke ni mi gasoil litre million nani akase ka do jamana kono énergie kana doubler. Moi je pense que monsieur c'est hop onde wele dara ma minu nga wuli ka joni chesri barika ka bo jamana kono a fola sabali ka ba kuli ka nyanya da horba dara la maninga ke mi nyana madda bamna kono folo Mali kono ya ne daba tungara bi fon bo fa dalu bembulu ma bi war soro nyado siterni kacha villa kacha immeuble kacha nga avion tigi te bay bawani jijo kuli ka nyanya wadu ka almami ani wadu ka waliju shedun nandume malade kwani kado kan min zona ka misiri da fasula milliard kila ni million ngeme duru oh imena imo fana lakali menera ko warti yo ke Mali ko shedun nam kelam manu se bara makao kam bali ko ci ko hamadi uko bama ko na fulo bi yoro mi dabanani do dabanani adabanani kile nani de bala kile saba oye banamba ka otai nga kile flaye madu kile ndai ka bo banamba akile tokele noye danani nye onze bu ka onanga e ka oni modi ka onje le met dat le kile na wallahi ni ya me ko essence wal ma gasoil ma fla Mali kono soma pepe Mamadou yara wal no ta to be ta di fere la di ni ya me ko bagi fere la ka cha Mali kono nga bazin fere ba e ma fla yi morobo gambi shago Joana da tora ba mi fatura to wadi gaila ani gaila deun bazin fere la bana goy ato be bagi de fere no te ay morobo gambi vainqueur ani gaila o ka dem son nunu nde be na di bazin Mali kono to be bagi de fere ne de ko ngoti amugo to ci la mawla nego krafe ikado foli ani tanni amoke ka nyeshi bela dilema ikado wati bi ne ka kurambolo ikado no aga kamale memni papi text
Ah bien. Ah bon, il est là. Ne faut pas m'en parce que ne peux tu suis chama ka sura manyo pop text. De se bien que na non ni vana ba ka barado. Yede beli kaku. Amana wula ta men na ne ko kulu dashi. Wa arabic dogile daka ke bezer woka. Papi text. Alors, bita amba bla amba be foka woni ndo akalla mel ko nyuma ni ala ni kala sura samedi wore. Amenya zoro ni kenenga e ka do anna ni dossier wore ya ni ko na fone wore. E ka do journalist wo mana sebe ni minga do akon kono ni ala sona ana belen ide salo mabo ni ngalo da loka. Nega krafe e ka do diko minye ka angolo shi sebe vro ni haklina una ani kaseka ambo jawla oye abunture e ka do ni mami ba fe kan jemu kan la je wal makallame ibita da batu kara officiel wala shukrani yo ka ko gushi do ibani. Alors ani bodache anga gardien kwale minye bayoy ale bani bodache angoni bi wulisa ka kenendi papi text abini ibla fana ni debela fokata se suara ba kunyuma. Wassalam.